balima cɛni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu m'an filɛ mali kɔnɔ o ni mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn émission kɛla tɛ layilikɛlaw de b'i la donc an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ka émission mandi de don toujours plateau des stars tɛ sɛgɛn k'a fɔ ye ale ye émission min labɛnnen don mali kunnafoni point net fɛ pour que aw ka to ka nisɔndiya aw ni stress kana ɲɔgɔn ye fan si donc aw kana ɲinɛ toujours aw ka aw abonné wa n'a diyara ye fɛnɛ aw bɛ commentaire kɛ o b'an dɛmɛ trop donc bi aw ka nisɔndiya kama an ni artiste denmisɛnnin dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ artiste dɔrɔn tɛ dɛ fɔlikɛlaba fɛnɛ don a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ donc tɛ kuma jan an bɛ kuma d'a ma a bɛna a yɛrɛ fɔ an ye bonsoir. Oui, bonsoir. Ça va? Ça va, Dieu merci. I ka ko bɛ cogo di? Alhamdulillah. I lafiyalenba? Tranquille. Studio ɲuman ba in kɔnɔ? Tranquille, vraiment. C'est beau. Ah, c'est très joli. Donc an bɛ ɲɔgɔn bolo? Ouais, on est ensemble. Sinon an b'a fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni. Ok. Yani n ka yɛrɛ fɔ fɔlɔ n bɛ foli di bɛɛ ma. An lajɛbaga lajɛlen na. D'accord. Ne tɔgɔ Sandali Kanté, fils de Sekou Kanté, l'un des meilleurs bassistes du Mali. Voilà. Et Sandali Kanté. D'accord. Familiali sɔrɔla o la. K'ale ye Sandali Kanté. Il est le fils de l'un des grands bassistes du Mali. A ye nin mɛn. Donc ko mɛ dan yɛrɛ mɛn tigida ye. Sinon Sandali Kanté. Oui. An bɛ fɛ n'a sɔrɔ i bɛ école de la walima n'i ye école de bila walima i ka école ko kɛra cogo min na i k'i da don la i k'o walawala ye. Ok, o diyara n ye ɲininka o la. Ne ye école kɛ. N ye école kɛ ka taa INA na n kɛlen ka DEF sɔrɔ. N taara INA na n ye 10 ans kɛ mais n ma se k'a bɛɛ laban. Parce que n ye difficulté dɔ ye école n'i bɛ musique kɛ i bɛ wari sɔrɔ surtout en san géno an bɛɛ n'i bɛ wari kan. Donc ne ka cas kun ka gɛlɛn tellement parce que déjà ne tun bɛ musique kɛ n bɛ jouer n bɛ artiste accompagner yanni n ka taa INA na. Donc n taalen INA la an bɛ jouer jusqu'à 3h du matin. Donc ka tila fɔli la 3h 4h k'i bɛ wuli 6h k'i ko ka taa école la donc c'était un peu difficile pour moi. Donc o de y'a kɛ n ka kalanko n ye n jilaja première année na deuxième année donc ma se k'a laban. D'accord Sandali Kanté faamuyali sɔrɔla i ka nin jaabi la sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Sandali yɛrɛ donna fɔli ni musique yɛrɛ la san jumɛn? Bon n ye ɲininka o la o bɛ diya n ye. En fait ne ye musique daminɛ depuis n ka dɔgɔ parce que ne fa yɛrɛ musicien ne ba bɛ dɔnkili da ne fa ye musique daminɛ depuis a ka dɔgɔ an yɛrɛ ka famille bɛ musicien donc mon papa depuis tout petit n y'a ye mon papa il joue la guitare mais mun diyara ne ye o ye dɔnkili ye dɔnkilida de kun ka di ne ye depuis ne ka première année ne ye dɔnkili da classe kɔnɔ. An ka madame y'a invité don la ko bɛɛ ka chant da l'hymne national mɔgɔw tun b'o ko de da chant na donc ne tun tɛ se l'hymne national la donc mun ka nɔgɔn ne ma dɔrɔn o ye dɔnkili. Donc ne ye dɔnkili da bɛɛ étonnera tout le monde était étonné dans la classe madame yɛrɛ ale content fo a ye enveloppe dayɛlɛ o y'a sɔrɔ fɔlɔ 100 billet kurani dɔ tun bɔlen don o diyara Sandali Kanté o tun na sa sina k'o bɔ k'o di ne ma première année denmisɛnnin kelen ka 100 billet ne y'a tigɛ o y'a sɔrɔ wari fana ka ca dɔɔni quoi. Donc depuis ce jour là je me suis dit pourquoi pas la musique donc n nana dɔnkilida daminɛ donc en fait ne fa ale nana essayer ko fo n ka balani ne jouer k'o de ka d'ale n ka balani jouer parce que an yɛrɛ bɛnbakɛ tun b'o de jouer Sumaworo Kanté ale ka instrument kun ye bala de donc mon papa il a voulu ko n k'o kɛ parce que ne mɔkɛ fana tun b'o de kɛ donc j'ai essayé de jouer balafon jusqu'à un certain moment j'avais un tonton lui il est venu un jour chez nous a ye ne ye balafon la ko franchement ko ne ka balafon ka d'ale de ko mais k'an fa ye grand bassiste de au Mali ko n'an fa tɛ don min na ko jɔn de bɛna an fa remplacer bassiste la. Donc a ye kuma nin fɔ tulonkɛ la wa ka taa ne m'a faamuya mais ne n sigi ka kuma analyser je vis qu'il a raison parce que mon papa il joue avec tous les artistes au Mali donc pourquoi pas ne fana tɛ basi fɔ ka un jour ne l'existe ala k'an kisi o ma yɛrɛ donc ala ka n'o cɛ janya n'o tɛ don min na est-ce que ne tɛ se ka mon papa pourquoi pas je tɛ n fa remplacer donc depuis o don ne commencera ka basi fɔli daminɛ
ne fa bɛna sɔrɔ n bɛ ka base fɔ a bɛna sɔrɔ n bɛ ka base fɔ a étonnera quoi donc ni kɔrɔkɛw bɛ taa fɔliyɔrɔ la depuis Soumaïla Kanouté b'a ka succès la n bɛ t'o de ka fɔliyɔrɔ la n sera fɔli la n'o yɛrɛ ka instrument ye parce que ne fa de tun b'o ka guitare base fɔ même au studio ne fa de tun bɛ Soumaïla Kanouté ka base bɛɛ fɔ studio la donc n'ale nana ni cassette ye ne bɛ cassette lamɛn ka répétition kɛ so kɔnɔ kan jija fo ka na base maîtriser donc n ye base maîtriser mais ma maman elle était étonnée un jour donc dala dɔ bɛ ko Maru Sumalen donc ale kun mago bɛ base fɔla la ces jours là donc o y'a sɔrɔ Bamakɔ base fɔla kun man ca ani base fɔla kun dɛsɛlen don parce que y a des dimanches mɔgɔw bɛ caya sumu bɛ caya base fɔla man ca fɔlikɛla bɛ dɛsɛ donc ale ye fɔlikɛla ɲini fan bɛɛ fɛ ale ma base fɔla sɔrɔ guitare basse donc ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ ale y'i sara o la o fana ko a ma k'ale dɔgɔnin dɔ bɛ k'o bɛ base fɔ donc ne kɔrɔkɛ ye ne wele téléphone na Sidiki Kanté ko Maru Sumalen mago bɛ guitare basse fɔla la ko ne ka taa jouer Maru Sumalen fɛ o fɔra dɔrɔn ne kɔnɔ ko j'ai trop peur. Non, sirana de quoi, j'ai trop peur parce que voilà, il chien folo ka do fena, i be siran quoi. Ne sirana non. Idem dingana ne kuna dɔrɔn kata Maru Sumalen ka musique ɲini, a bɛ musique fɛn na ko répéter, ka o base répéter, o idée fɔlɔ de na ne kuna. Donc c'est ça que je fais. Bon, denmisɛnnin la o idée nana ne kuna jusqu'à présent, o idée kelen bɛ ne la. Donc idala ni ne wele sisan. Ko i ka concert bɛ ou bien i ka fɛn dɔ bɛ yen depuis i bɛ téléphone tigɛ dɔrɔn ne b'i ka morceau bɛɛ ɲini surtout internet ye fɛn bɛɛ nɔgɔya sa i sigilen dɔrɔn i bɛ don dɔrɔn i bɛ tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn donc ne ye o de kɛ ka Maru Sumalen ka morceau ɲini k'a répéter daminɛ donc dimanche nana se ne ye n ka guitare basse ta k'an sara n bamuso la Asetu Kamara ale yɛlɛla quoi a ko ne kana taa parce que pour elle n tɛna te ka taa fɔli kɛ quoi n bɛna mɔgɔw lamola ko ne kana taa fɔli kɛ donc du coup komi n fana fɔli kun ka di n ye malgré que n sirannen don donc n taara fɔliyɔrɔ la mais n sirannen don n nana se fɔliyɔrɔ la Maru Sumalen parce que n'a fɔra ko Seku Kanté den ko fils de Seku Kanté bɛɛ b'an kɛ fɔlikɛlaŋana ye parce que le papa il est connu quoi donc du coup ne nana fɔliyɔrɔ la u ye ne bonya fɔli daminɛra yɔrɔ min na dɔrɔn en fait ce qui m'a étonné aussi c'était Bamanan Foli. Nous on est mandingue, on joue les morceaux qui est mandingue. Donc depuis an ka dɔgɔ an bɛ maninka fɔliw de dege Bamanan Foli n'an t'o dege parce que an fa yɛrɛ maninka an yɛrɛ maninka ye donc mais ce qui m'a étonné o de y'a to n ye confiance d'an yɛrɛ kan n taara sɔrɔ Bamanan Foli de bɛ yen mais guitare solo fɔla o mana don dɔrɔn dɔnkilidala mana don dɔrɔn ne fana bɛ don ka fɔli kɛ mais ne sirannen don ne bɛ guitare fɔla tɔ kelen dɔ lajɛ k'a lajɛ parce que n sirannen don n bolo n bɛ ka mun fɔ o tɛ quoi mais ne b'o lajɛ dɔrɔn o fana bɛ se k'a kɛ ten ko c'est bien o bɛ jouer ka mais ne ko n ka que nin tɛ ka ne sugoro n ko c'est ma première fois de jouer n t'a musique dɔn mais n bɛ k'o accompagne je vois que le chanteur il était content ale contannen don donc fɔlikɛla yɛrɛ fana content du coup n ye confiance d'an yɛrɛ courage sɔrɔ yɔrɔnin bɛɛ la c'était un dimanche sumu de kun don donc k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ fɔli bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ n yɛrɛ nana courage sɔrɔ fo n bɛ wuli ni base ye ka dɔn kɛ donc fɔli banna bon donc dala ye 2000 di yan an tɛ 100 sɔrɔ tile journée kɔnɔ 2000 millions 2000 di moi j'étais petit a don n ye sotarama yɛrɛ de ta a sebeni kɔrɔ je me souviens très bien 2000 dira ne ma j'étais étonné c'est ça bon 2000 ni fana ne courage di ne ma musique la an tɛ 100 sɔrɔ an bɛ wari suɲɛ na papa ni mama ko wari suɲɛ na donc 2000 sɔrɔlen o ye courage donna e ko k'i bɛ se ka million sɔrɔ ne ko non n ko n bɛ se ka million sɔrɔ n ko 2000 du coup 2000 sɔrɔlen n content kojugu depuis n bɛ da la n kulela n ko na foli jara bɛɛ sɔnna ye donc du coup 2000 n sina k'o di la mère ma ten n ko ne ye nin bɛɛ de sɔrɔ o yɛrɛ content na k'a kɛra cogo di n ko n ko fɔli kɛra n ko bɛɛ dɔnkilidala yɛrɛ ko ne ma ko dimanche nata ko fɔli kɛra de n ko donc o yɛrɛ ko ne b'a yira ko n confirmera donc n sɔnna yɛrɛ ye donc ne b'a ye 2000 a ye 2000 ni tila ka 600 di ne ma
ka ne fa ta d'a ma ale yɛrɛ y'a ta ta j'étais content i don wagati ni fɛn na i t'olu jate minɛ quoi donc du coup n nana to ten ka courage ta ka répétition daminɛ ka na wari sɔrɔli daminɛ depuis n bɛ taa wari yira fo n tɛ taa wari yira tugun n y'a daminɛ ne ye 4,000 sɔrɔ n bɛ 2,000 bila n kana ni 2,000 n k'o de sɔrɔ la ne ye 10,000 sɔrɔ n bɛ 4,000 bila n kun ka na ni 6,000 n k'o de sɔrɔ la donc n tora ten ka to ten n taara INA la n ye DEF sɔrɔ n taara INA la ka première année kɛ parce que ne kun ye pratique kɛ so déjà avec mon papa mais donc ka taa théorie kɛ ka musique dɔn ka accord ninnu dɔn ka accord tɔgɔ ninnu dɔn donc o de n poussé ka taa INA la INA kun ka di n ye depuis n bɛ 2e année 3e année n kun bɛ INA tɔgɔ mɛn donc du coup n ye courage ta ka taa INA la mais ko cayara ma se k'a laban n danna 2e année la mais 2e année kɔni a ye expérience caman di yan n ye accord dɔn n ye fɛn caman dɔn musique kɔnɔla la n ye fɛn caman dɔn parce que RL dɔw yɛrɛ kun bɛ na ala ni INA y'a to n y'o RL dɔn parce que n'i bɛ INA la dɔw bɛ yen u bɛ encadrer n'i ka accord ma ɲi u bɛ accord ɲini ka d'i ma parce que dɔnkilidala bɛɛ n'i ka accord de don donc caman bɛ dɔnkili da u t'o dɔn ko bɛɛ n'i ka accord don e bɛ taa guitare fɔlaw sɔrɔ musique do re mi fa sol la si do e bɛ taa guitare fɔla dɔ sɔrɔ sa u bɛ ka jouer do la e ka accord ye re donc ne ko k'e bɛ dɔnkili da u ka do la dɔrɔn a tɛ diya mɔgɔ b'a ko nin tɛ se dɔnkilidala ka sɔrɔ i bɛ se mais e ka accord de tɛ donc mɔgɔ n'i tɛ musique yɛrɛ kɔnɔ i t'o dɔn accord c'est très important donc n ye accord dɔn ka guitare dɔn guitare tɔgɔ bɛ guitare fan bɛɛ la n y'o dɔn 2 ans kɔnɔ donc n bɛ foli di INA école-maître ma. Voilà, Sandali Kanté, comment ɲɛna an bɛ continuer n'an ka ko ye hali bi an y'a jateminɛ Sandali Kanté bɛ fɔli kɛ mais Sandali Kanté tɛ fɔli dɔrɔn kɛ dɛ a bɛ dɔnkili fɛnɛ da an bɛ don min na ko bi Sandali Kanté ka dɔnkili da ko o n'a ka fɔli ko o yɛrɛ bɛ cogo jumɛn sisan ni ye ɲininka o la o diyara n ye dɔnkilida ka di n ye n bɛ dɔnkili da hali sisan mais n ma se ka avantage ba sɔrɔ dɔnkilida la parce que du coup ne ye lancé ni guitare base de Mali bɛɛ bɛ ne dɔn dɔnkilidala cɛ fara muso kan an filɛ wagati min na bi alhamdulilayi bɛɛ bɛ ne dɔn sisan nɔ an b'an profite fɛ ka don ni question dɔ ye komi ko bɛɛ b'i dɔn déjà i bɛ se ka dama dama ni tɔgɔ fɔ ni minnu ye baara kɛ awɔ ni minnu ye baara kɛ n b'a daminɛ mɔgɔkɔrɔbaw la minnu dɔnnen don ka caya ka fo ka na jigin dugu ma a banna n ye sansi sɔrɔ en tant que jeune de jouer avec Amadou et Mariam donc sensiba de n'olu bɛ Mali la ne de b'u accompagner parce que groupe bɛ musicien caman bɛ yen groupe b'u bolo Europe groupe b'u bolo yan donc mais ni Amadou ye Mariam bɛ yan ne de b'u ka base fɔ parce que du coup n bɛ segin kɔ dɔɔni n ye base fɔ ka n fa remplacer ne fa ni mɔgɔ bɛ jouer bi bi in na ne de n'u bɛɛ bɛ ka jouer ani mɔgɔ kun bɛ jouer ani mɔgɔ jouera donc j'ai de la chance de jouer avec eux maintenant je joue avec Amadou et Mariam je joue avec Mohamed Diaby ça fait 7 ans maintenant je joue avec Mohamed Diaby je suis son chef d'orchestre aussi donc je joue avec Astou Niamé Tanti Safi Diabaté Momo Diabaté son mari qui d'autre Jami Sakor Nene Diabaté Nampé Sadio a ka ca quoi ani minnu dɔnnen tɛ parce que artiste denmisɛnnin caman ba de bɛ yen minnu bɛ ka wuli ani minnu yɛrɛ wuli a mɛnna mais u dɔnnen tɛ caman de bɛ yen u bɛ se dɔnkilida la ko dɔnkili garisɛgɛ voilà dɔnnen tɛ donc u ka ca quoi u ka ca d'accord Sandali Kanté o diyara n ye sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn e ye caman tɔgɔ fɔ k'e n'olu bɛɛ bɛ jouer sisan nɔ e b'olu bɛɛ ni fɔliw nana bɛn comment tu fais pour coordonner e b'a ɲɛnabɔ cogo jumɛn ni dɔ nana ta fila ta nana bɛn sisan e b'a kɛ cogo di i filɛ ka question important m'a de poser ta nin diyara n ye trop parce que nin problème bɛ yen a problème bɛ musiciens na parce que ni mɔgɔ caman bɛ jouer il y a certains moments mɔgɔ fila b'i wele ɲɔgɔn fɛ awɔ voilà mɔgɔ fila b'i wele ɲɔgɔn fɛ bon à ma manière chacun fait à sa manière mais à ma manière actuellement ne bɛ se ka fɔ ne ye mɔgɔ min ka groupe la den yɛrɛ principalement o ye Mohamed Diaby ye ça fait 7 ans je joue avec lui a ye n k'a ka chef d'orchestre fana ye donc n'ale bɛ fɔli la n tɛ ale ka fɔli labila mɔgɔ si fo ni
mun ka di ye kuma dɔ la parce que kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fɔli dɔ bɛ wari t'a la mais sababu b'a la comme Amadou et Mariam exactement sababu b'a la fɛnw bɛ an ye festival salon na sinon an ye festival baden de kɛ an taara festival Selenge kɛ ka festival Seku kɛ ka taa festival kura dɔ kun daminɛra Selenge an y'o bɛɛ kɛ donc fɛn dɔ de don image a ka ɲi mɔgɔ ka image ma parce que ne yɛrɛ teri tubabu dɔw bɛ yen depuis u y'a dɔn ko ne ni Amadou et Mariam bɛ ɲɔgɔn dɔn u ye ne tɔ minɛ a ye wo caman dayɛlɛ a ye fɛn caman dayɛlɛ quoi a ye opportunité caman dayɛlɛ donc ne olu suguya ninnu bɛ yen ou bien ne yɛrɛ bɛna dɔnkilida la ne yɛrɛ bɛ parce que n bɛ to ka dɔnkiliw da n bɛ to ka sumu sigi n teriw ye donc ne b'olu la n bɛ se k'a fɔ Jabi ye ah vraiment nin fɔli in don n b'a averti en avance n b'a fɔ karisa n tɛ nin fɔli don sɔrɔ n bɛ n yɛrɛ remplacer comme déjà mon papa il joue n kɔrɔkɛ fana bɛ n dalen bɛ mun kan Mohamed Kanté n b'o bila nɔ la ou bien n bɛ n yɛrɛ wolofa bila ka taa nɔ la donc c'est ça que je fais pour que problème kana k'a la quoi j'avertis en avance ok c'est ça le plus important faamuyali sɔrɔ l'o la sisan an b'an kan ɲigi dɔɔni problème t'a la a bɛ diya n ye dɛ merci i pɛrɛnna gorge ɲigina sisan nɔ donc an bɛ continuer n'an ka ko ye hali bi Sandali faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Sandali yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la fɔli kɔnɔna la plutôt bon n bɛ se k'a fɔ n ma gɛlɛyaba sɔrɔ la parce que an ka génération an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah an bɛ se k'Ala fo k'Ala barikada parce que an fa n'an baw ye sɛgɛn min kɛ musique kɔnɔna la an m'o kɛ bon an tɛna o kɛ hali an tɛna o tila kɛ parce que moi j'ai le temps j'ai eu de la chance de parler avec mon papa exactement donc ne fa a bɛ fɛn caman ɲɛfɔ n ye musique kɔnɔna la a b'an lasigi a n'an bɛ kuma quoi il y a communication entre nous donc c'est ça qui m'a permis n ye fɛn caman dɔn denmisɛnninya la musique kɔnɔna la parce que ɲɛfɛmɔgɔ ne fa yɛrɛ ka kuma dɔn ɲɛfɛmɔgɔ o de bɛ kɔfɛmɔgɔ la keguya k'i la somi donc mon papa il a joué avec plein d'autres artistes. Il a joué avec Alpha Touré, Toumani Diabaté, Babani, Salifou Keita, Mouri Kanté, Manfila Kanté, Karfala Kanté, Kadamine Laguinela Kanaya. Il a joué avec tous les grands artistes. Même Grammy Award. C'est mon papa qui a joué dedans, à la base. Avec Toumani Diabaté. Donc, lui, c'est comme ça parce qu'on ne se plaint pas. On me voit sur 600. Lui, tout sera. Exactement. Époque là. Voilà. Imagine ne be folie que 600. Actuellement, ne ga folie là-bas. Moi j'ai eu 100 000. Imagine. Folie là-bas, ne 100 000 sur là avec Tanti Safi Diabaté. Donc mais à l'époque, en fawra wati là. Où kunto soro. Où kunto soro ne faga folie là. Aller Mouri Kanté. Aller ni Mouri Djeli. Oui, c'est dû parce que musique m'a fait soro. Bon, ampleur bas sur n'a faut saber tout comme. Voilà, parce que aku ampleur sur mais follow ibaro wati utekele a wati jatigi sans jatu karale no sans jatu be parce que djembe ka yelema quoi. Musique be ka la valeur là. Exactement. Follow jatu kumancha jatu kunte valeur do musicien na ou te valeur do dongidala mais 600 jatu be kare ka warba du villa kuntu. Oui, parce que musique ampleur buana. Musique ampleur buana quoi. Donc ne fa ko kuluk me cheke. Luk me cheke mugana de ça. Mu saba ou be cheke du. Donc imagine à nos jours ni b'an jeunes ɲini se bɛ taa sɔrɔ restaurant ba ni fɛngɛ baw de la donc an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi ma gɛlɛyaba sɔrɔ musique kɔnɔna la parce que instrument ko de bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn i bɛ fɔli kɛ fɛn dɔ la a t'i bolo donc moi j'ai de la chance ne kɔrɔbara o y'a sɔrɔ ne fa ni tubabu bɛ baara kɛ base b'a bolo n ye n dege so kɔnɔ ma gɛlɛyaba ye musique kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la. Faamuyali sɔrɔla o la Sandali kuma ɲɛna i bɔra k'a fɔ k'i ma gɛlɛyaba sɔrɔ gafɔli ko kɔnɔna la sisan nɔ Sandali mais a mana kɛ cogo cogo kɔni musique ye porte ɲɛnamabaw dayɛlɛ i ye a ye nafa caman lase i ma sisan nɔ an bɛ fɛ i k'i da don olu dɔw la i k'olu walawala. Ok, bon n bɛ Ala fo k'Ala barikada i ye ɲininkali la a diyara n ye musique ye fɛn caman di ne ma. Parce que même misali ta jumɛn kan fɔlɔ ne ni fɛn fɛn ye denmisɛnninya kɛ ni fɛn fɛn école kɛ ɲɔgɔn fɛ a classe ka école ma taa yɔrɔ jan parce que musique ye métier de fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ janfa f'i ka métier diɲɛ kɔnɔ donc n'i ye métier kɛ i tɛ nimisa la ne bɛ se ka n jigi da i kan sa e bɛ ne jigi waro
mais n'i jigi da i ka métier kan métier t'i janfa fo ka diɲɛ ban. Exactement. Donc ne ka métier n jigi d'a kan k'a kɛ n sɛbɛ a ka di ni ko ye bɛɛ b'o dɔn a diyara n ye de janni i ka don fɛn na n'i y'a kanu n'i donna la dɔrɔn i bɛ fɛn sɔrɔ a la. Ne donna musique la n b'a fɔ alhamdulilayi n ma tournée bababa kɛ n ma sansi sɔrɔ ka Europe yala mais Afrique kɔnɔ yan n ye Afrique yɔrɔ caman yala hali k'a da Bamakɔ ma n bɛ Ala fo ka Ala barikada parce que i bɛ don fɛn na i ka tɔnɔ de sɔrɔ la fɛn diyara i cogo cogo n'i ye nafa sɔrɔ la o de fana ka di. Exactement. Musique ye n permettre ka n ka rêve de réaliser n bɛ Ala fo ka Ala barikada denmisɛnninya la Ala ye doni dɔ di ne ma k'a ta fanga di yan Ala ye bangebaga doni di ne ma k'a ta fanga di yan Ala ni musique sababu Ala k'a ta fanga di hali bi Ala ni musique sababu n jɔlen bɛ ni n fa ye n jɔlen bɛ ni n ba ye n jɔlen bɛ ni n dɔgɔnin n jɔlen bɛ ni n ka famille en un mot ni n kɔrɔkɛ parce que ale fana bɛ musique de kɛ donc o ye fɛnba de diɲɛ kɔnɔ. Fɛnba ye o ma di bɛɛ ma. Bɛɛ ka Ala deli ye de i ka den sɔrɔ den bɛ se k'i ta jani i ka don laban cɛ donc Ala y'o nɔgɔya ne ye ne ka juru tɛ Ala la quoi parce que ne fɛn sɔrɔ wagati o bɛnna ne bangebagaw kɛnɛma la donc o diyara ne ni ne tɛ foyi ɲini tugun n bangebaga n fa ka kɛnɛ n ba ka kɛnɛ yarabi a ma Ala k'u mɛn an kɔrɔ halisa u ka fɛn caman mɛn musique kɔnɔna la an sigilen tɛ ni mun ye donc o ye nafa belebeleba de parce que n'i ye fɛn sɔrɔ n'i bangebagaw yɛrɛ m'a don i la o ye fu ye ne bolo parce que bɛɛ n'i ka faamuyali don ne ka sɔrɔ n bɛ musique la n bɛ wari sɔrɔ parce que ni mɔgɔ caman bɛ jouer n bɛ n dayirimɛ sɔrɔ n bɛ n ka instrument san n yɛrɛ ye moyen de déplacement bɛ n bolo n bɛ n ka so sara n bɛ n ka courant sara n bɛ ji sara n ka dumuni fɛn bɛɛ a bɛ gulonnen bɛ n yɛrɛ de la n ka donni tɛ mɔgɔ da la ça c'est le plus important aussi. Exactement. Hali ni mɔgɔ tɛ fɛn k'i ye il faut k'i ka dépend i yɛrɛ la n'i sera ka dépend i yɛrɛ la i yɛrɛ b'i ka fɛnw kɛ hali n'i tɛ fɛn k'i somɔgɔw ye n'i bɛ dépend i yɛrɛ la ça c'est plus important. Je me plains pas en vrai dire je dis alhamdulillah. D'accord, Sandali kuma ɲɛna sisan dɔ Sandali i tɛna an kulokɔrɔla ni fɛn fɛn dɔn i sina ka guitare basse minɛ k'o fɔ dɔrɔn ka sina ka son dumani da o dugumala la. Ok, problème t'a la ni n ka guitare nana donc guitare 16 do mais guitare 16 guitare basse c'est la même chose parce que ni n ko c'est la même chose ça dépend ne ka instrument guitare basse ye mais ni ye fɛn fɛn mɛn balabada baladeni da a mɛnna balaba de la ne ka instrument n bɛ mun fɔ yɛrɛ n bɛ wari sɔrɔ fɛn mun na yɛrɛ o ye guitare basse de parce que ne fa b'o de fɔ mais n yɛrɛ ye courage ta ka guitare 16 fɔ n yɛrɛ bɛ dɔnkili da n yɛrɛ b'a bɛɛ accompagner ça c'est le plus important parce que imagine ne bɛ dɔnkili da ne invitera plateau sanfɛ sa ni ne tun tɛ se ka n ka guitare fɔ j'étais obligé ka dɔnkili da sans guitare ou bien ka mɔgɔ dɔ wele ka na guitare fɔla dɔ o ka guitare fɔ n ka dɔnkili da donc c'est pour cela que dɔnkilidala n'i sera k'i ka guitare fɔ a bɛ courage don i la a ye courage don na parce que n bɛ misali ta Buye Kuyate kan ale bɛ guitare fɔ a bɛ dɔnkili la c'est le plus important même si CSF mɔgɔw y'a invité don dɔ la ani guitare fɔla ma taa a kelen de taara a ka guitare fɔ il a chanté a y'a ka concert bɛɛ kɛ ten o ka di tubabu ye i bɛ guitare fɔ i bɛ dɔnkili da même Alpha Touré la même chose donc mais Buye yɛrɛ de courage donna parce que n b'a ye a bɛ guitare fɔ a b'a ka dɔnkili da a ye courage donna tellement donc n ye basé guitare kan n bɛ guitare fɔ n bɛ n ka accompagnement kɛ n bɛ n ka dɔnkili da. D'accord. Guitare ka sama ka na joona Sandali ka kabako lamaga. Bon n bɛna dɔnkili dɔ da komi bɛɛ bɛ n dɔn e yɛrɛ bɛ n dɔn n'o ye n'o ye Sandali Kanbɔra ye dɔnkili nana cogo min na n bɛ n da don a la dɔɔni fɔlɔ janni n k'a daminɛ en fait ne mamuso Ala ka ɲin'a la mɔgɔ mɔgɔ mana na an ka famille na ne mamuso tun bɛ dɔnkili da bɛɛ ye i na don diɲɛ kɔnɔ a bɛ dɔnkili da i la depuis dɔgɔtɔrɔso la k'a daminɛ an ka famille mɔgɔkɔrɔbaw la ka jigin ne mamuso tun bɛ dɔnkili da bɛɛ la donc ne ta o de diyara ne a tora n kunkolo la a bonyana ma n fana y'a développer ka kumakanw fara a kan ne mamuso tun bɛ dɔnkili min da donc n bɛna dɔnkili da u ye n yɛrɛ ye mun fara a kan
donc moda jamai mo donim tege jamai inshallah Allah libera o presilin bare do sandalim na kabako nambara donc ayon suidron Kamora sanali kamorale kamora sanali kante kamorale akamora sanali kamorale kamora sanali kante kamorale ye kante kamora asetula sanali kamora Sikula sanali kamora ye kante kamora asetula sanali kamorale kamora sanali kante kamorale la membala moloma hinde kante kamora namoy wala molefe kante kamorale makena sara mayala tenyina nguluna vereko makena jeli mandiala tenyina ngulu fa bereko makina gitarini fola tenyina ngulu na bereko kamara situ jelimani yala sanali saramayala nedu saramayala ni me fo ngulu na bere kamara situ le sanali kamorali asitu la jumala kamorali makena saramayala tenyina Aisha Zuliko makena jilimani yala tenyina Aisha Zuliko Aisha injigile diwali kamora sanali kamorali kamora sanali kante kamorali alasa bravo sanali ati tamaninga Allah libéraux na kila tete meninga de n'était prévu sandali bora aya voix duman bain blaba basite ko bene guitare solo ay ne ngo oben sugunnu ne ngo oben sugunnu so randron les plateaux des stars ay continue de arranger sandali donc li jara yere de ane refargan chifo ko be wudi aya tete meninga merci c'est gentil Sandali Kanté. Donc Sandali a mis une question ya alibi. OK. Si ça non, a me faire projet du maire be Sandali bolo. Yeni ngolo jarani parce que actuellement projet do bembolo. Nous projet chama bembolo. Mais actuellement basé le projet ngasan. Ka groupe sigi. Groupe mundo na avancera abenya parce que groupe mda mancha malila ma fait ka groupe do resigi famille kono famille abe famille mo kelen tala du kono famille yere fa kelen kadam ne fa un koroge ne ndogonu famille yere famille kanté che kelen din su kanté de un koroge Mohamed ale be guitare fo abe basi fo ne mfana be guitare fo me basi fo me dongnida ndogni chemani ale fana be batterie fo dobi o be guitare fo do fana be o be flame fo donc ambe wakati mna sisa ali mo nani me concert ke mo sababe concert ka obeta tour du monde ke to abu rete jama ba fe concert la sa munga gele no ni rebe dongnida ka guitare fo ne fa be basi fo ne koroge be accompagnement fo ndogon me batterie fo donc groupe complète d'affalé donc au projet de Bimbolo 100 et répétition côté problème parce que un correct instrument complet balé bolo donc en répétition que souk m'avait donc à tour à Moussa en tant que répétition donc a commencé à jouer d'amener euro là donc pour le moment euro ni d'amener follow parce que m'a fait qu'à répétition que follow donc ne répétition que meilleur ni dans parce que sababu weji ngono sababu sababu te bande donc souffle jeune flani c'est très important parce que ay fen chamana sinerema ibe sababu do soro souffle je kono
a ka gɛlɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ caman i bɛ dɔ bɛ yen a tɛ télé lajɛ mais ale bɛ t'i sigi hôtel dans les hôtels ou bien folikɛyɔrɔ ninnu na ka musique lamɛn a b'i dɔnkilila cogo bɛ diya a bɛ se ka sababu dɔ d'i ma a bɛ se ka fɛn dɔ d'i ma donc sababu a bɛɛ la télé fana c'est la même chose i n'a fɔ je fais Ministar quand je faisais Ministar j'avais beaucoup de fans en Europe beaucoup même j'avais beaucoup de fans en Europe jusqu'à u bɛ wari envoyement tout dɔn n jatigikɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen Maraka Papa Dugure a ye n ye télé la de ko n bɛ yɛlɛ n bɛ fɔli kɛ u ka d'a ye trop donc i ka baara ka di le fait que i bɛ batterie ta i joualen n bɛ yɛlɛ quoi ale bɛ Ministar lajɛ parce que don min na i b'a dɔn hadamaden don bɛ se ka kan mɔgɔ ma y a un moment donné ne tun tɛ forme ba la n ma yɛlɛ Ministar banna dɔrɔn n y'a sɔrɔ a ka pelle absence baden de bɛ n kun ko mun de bɛ na n ma yɛlɛ ko ne y'ale décourager ko bɛɛ bɛ ne dɔn ni yɛlɛ de ya parce que ni ne bɛ scène sanfɛ très généralement u bɛ ne la me souris parce que i bɛ ka baara min kɛ n'a ka di n'i bɛ k'a kɛ i bɛ joie quoi a bɛ plaisir de procurer mɔgɔ ye donc ne ka yɛlɛ nin ye n ye fɔli kɛ o diyara n kɛcogo diyara mais yɛlɛ nin o fana ye caman kɛ donc il a voulu a bɛ wari ci ma kuma bɛɛ a bɛ wari ci ma kuma bɛɛ Orange Money la Ala k'an da ma y'a man ye ale ma de ka se Mali la fɔlɔ yɛrɛ Sandali o bɛɛ ye kanu de wallahi donc voilà quoi o ye sababu dɔ ye sababu man dɔgɔ quoi ok projet voilà o ye projet ye ni Ala nana n'a ka na ye n b'o projet améliorer avec mon frère avec mon père et avec mes frères on va essayer d'améliorer ça ces projets ensemble parce qu'on ne sait jamais dans la vie quoi il faut pas braser les bras ni wulila ni ko k'a ye n dɛmɛ i yɛrɛ de bɛ wuli k'i yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ donc mɔgɔw b'i dɛmɛ quoi d'accord sisan an bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ de ka di Sandali diɲɛ kɔnɔna la jumɛn na fɛn min ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ka di ne ye fɛn min ka di ne ka tɛmɛ fɛn min ka diɲɛ kɔnɔ ne t'o ɲini yɔrɔ jan n'i y'a mɛn bi mɔgɔw b'a fɔ ko Sandali Ala ni ne woloba bɛrɛ sababu a banna pewu bɛɛ bɛ ne dɔn ne ka bako tɛ kulonkɛ fɛn ye n ka bako ka bon trop o bɛ na bɛɛ b'o dɔn fo papa bɛ to ka kɛlɛ voilà papa o bɛ dimi kuma bɛɛ o bɛ dimi kuma bɛɛ n ka bako tɛ kulonkɛ ne ba de ka di n ye ni diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ne ba ka di ne trop mun yɛrɛ ma di Sandali ye fiyewu mun man ne vraiment ɲɛngoya vie man ne dɛ cɛ ɲɛngoya bɛ Mali la trop n'an sera ka ɲɛngoya dabila ka ɲɔgɔn dɛmɛ Malien hypocrite de ka ca n'i y'i sigi dɔ kɛrɛfɛ sa ko Sandali bɛ se fɔli la de a bɛ se dɔnkilida la dɔrɔn i b'a ye jama la dɔ bɛ sɔrɔ o bɛ digi mun na o b'i la gosi hali ne ka di dɔw ye tellement que o bɛ se kuma la o b'i la gosi o ye f'i bɛ goyo ye Mali kɛlɛ n'i y'o bɔ Mali kɛlɛ la dɔrɔn a tɔ b'a de k'i goya mɔgɔ ye mɔgɔ kan juguman fɔ kɔ voilà donc o de man ne diɲɛ kɔnɔ ka mɔgɔ la gosi n'i tɛ mɔgɔ fɛ ka n'a la gosi mɔgɔ wɛrɛw ye caman b'a fɔ Sandali bɛ ta Sandali kuma ɲɛna question dɔ b'an bolo yan nɔ anw yɛrɛ tɛ dɛ an layɛlibagaw de ko k'i ɲininka la n'a sɔrɔ Sandali furulen don wa walima ni furulen de tɛ mais n'a sɔrɔ kow fana bɛ yen donc k'i da don la i k'o fana ɲɛfɔli kɛ an ye o ko la ok n'i ye ɲininko la a diyara n ye parce que ça fait 3 ans maintenant quant au ministère la an ka animatrice H ale fana ɲininka nin question kelen na n ye mɔgɔw jaabi mɔgɔ caman ye video sɔrɔ mɔgɔ caman b'a kalama mɔgɔ caman y'a ye Sandali Kante bɛ yɔrɔ min na bi ma furu n ye denmisɛnnin ye n tɛ denmisɛnnin mais ma furu kɛ fɔlɔ mais j'ai une fille den musoman ala ye den musomanin kelen ɲɔgɔn ye o bɛ n bolo Jeli Ɲuma Kante mais ma furu kɛ fɔlɔ mais très bientôt ko bɛ nale donc o kɔrɔ i furulen tɛ mais kow bɛ yen ayiwa aw minnu bɛ k'an layɛ nin wagati in na malheureusement Sandali Kante bɛ an kɛrɛfɛ yan nɔ a ko k'a furulen tɛ mais ko hali o bɛɛ la ko kow bɛ yen dɛ donc sisan nɔ aw minnu cɛsirilen don an b'a fɔ aw ka cɛw foni donc Sandali Kante an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye n tɛ sisan nɔ Sandali an bɛ fɛ i ka conseil général di denmisɛnnin bɛɛ ma minnu bɛ art la déjà o ni minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka don a la parce que art kɔnɔna bi la man tiɲɛnen don dɛ
trop tiɲɛnen don ko caman b'a kɔnɔna la sisan an bɛ fɛ ka conseil général di cogo min na ni bɛɛ bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ o la. Ok, conseil caman bɛ ne bolo mais n bɛ n da tu dɔɔni na. n b'a daminɛ conseil min na fɔlɔ actuellement komi confinement ko nin a ye conseil di artiste caman ma. Artiste bɛɛ ye i ta yɔrɔ n'i bila yɔrɔ dɔn parce que mɔgɔ si kun sigilen tɛ ni bana ni ko bana ni bɛna se ka kɛ sababu ye ka activités dabila fo kana don fɔlikɛlaw ka fɔli la ka fɔli la jɔ presque 3 mois maintenant fɔlikɛlaw tɛ fɔli kɛ denguli tɛ kɛ sumu tɛ kɛ concert tɛ kɛ donc ni fɔlikɛla kɔni ma fɔli kɛ a balocogo o b'a kɔnɔna gan quoi donc o yɔrɔ la n bɛ conseil min di artistes ma o la fɔlɔ an bɛ k'an janto an yɛrɛ la an bɛ k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la an ka essayer ka économie kɛ an tɛ bɛrɛ sɔrɔ mais an bɛ fɛnni min sɔrɔ fana an b'a essayer ka compte dayɛlɛ banque la ka économie kɛ kɛrɛfɛ parce que on sait jamais parce que très général fɔlikɛla caman bɛ yen hali ne yɛrɛ b'a la mais ɲɛfɛ mɔgɔw de bɛ kɔfɛ mɔgɔ la kiw fɔlɔ ne tun mana bɔ fɔliyɔrɔ la n bɛ 20,000 30,000 sɔrɔ jeune comme n b'a fɔ n bɛ nin dun parce que dimanche nata n bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ n b'a bɛɛ dun donc mais ne sɔmina fili man jugu i tɛ bɔ a la o de ka jugu moi j'ai parce que n'i bɛ ka kɔrɔbaya i bɛ anglais sɔrɔ surtout ni famille b'i bolo si tu tiens beaucoup à ta famille donc fɛn dɔw bɛ i b'a dabila donc moi ne y'a kɛ cogo min na ne bɛ ladilikan ni fɔlikɛla bɛɛ ma minnu b'a kɛ u ka dɔ fara kan minnu t'a kɛ ka compte dayɛlɛ banque la ka essayer n'i bɔra sunyɔrɔ la i bɛ se ka wari dɔ bila compte la parce que on sait jamais kuma dɔ la fɔli tɛ yen kuma dɔ la gɛlɛya bɛ yen donc kuma dɔ la bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen on sait jamais quoi donc depuis ne yɛrɛ y'o kɛ a ye ne yɛrɛ lafiya trop depuis ne ye compte dayɛlɛ n mana bɔ fɔliyɔrɔ la n bɛ n ka dépense bɔ wari la n bɛ taa bila banque la k'an yɛrɛ la ɲinɛ kɔ a ye ne dɛmɛ trop surtout nin confinement na. D'accord, mais Sandali conseil wɛrɛ parce que dɔw yɛrɛ ɲɛna ko art kɔnɔna ye débauche de ko lankolon kɛ yɔrɔ donc sisan an bɛ fɛ ka conseil fɛnɛ dɔw di jeunes ma o kow kan. Bon i b'a dɔn ko mana kɛ cogo cogo bɛɛ n'i donku don. Awɔ. Musique la dɔw donku y'u ka wari sɔrɔ dɔw yɛrɛ fana donku de ka na muso ko muso bɛ sɔrɔ a la. Awɔ bɛɛ n'i donku don art la parce que n'i ye dɔw ɲininka ko n'i donna art la dɔrɔn k'i bɛ muso sɔrɔ. Ko bɛ k'i bɛ wari sɔrɔ i bɛ mobili sɔrɔ i bɛ du sɔrɔ i bɛ bɔ télé la i bɛ kɛ star ye bɛɛ ni i donku don mais jeunes ma fɛn dɔ de faamuya n'i bɛ don fɛn fɛn la i b'a ɲɛɲini quoi mun de kan ka kɛ mun de man kan ka kɛ n kan ka nin kɛ tan wa n kan ka nin kɛ tan donc n'i y'o dɔn dɔrɔn i ta yɔrɔ t'i kɔnɔna fili très général ne filɛ parce que janni i k'a fɔ k'i bɛ conseil di mɔgɔ ma a ka kɛ o ka kɛ ka sɔrɔ i yɛrɛ filɛ jogo bɛ bɛɛ la mais exemple dɔ b'i la i bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ caman b'i dɔn mun ye Bamakɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn Bamakɔ yan mun bɛ sɔn mun ma mun tɛ sɔn mun ma bɛɛ b'a dɔn ne tɛ cigarette min n tɛ gulɔ min n tɛ shisha min n tɛ joint min n tɛ thé min bɛɛ b'o kalama fɔlikɛla fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yan bi bi in na a caman 90% a bɛɛ bɛ ne dɔn mɔgɔ si t'a fɔ k'i delila k'ale tɛ ye ne da la mais ni dɔw y'a ye dɔrɔn k'i ye fɔlikɛla dɔrɔn u b'i k'a sugu bɛɛ parce que fɔlikɛla caman de bɛ yen malankolon don mais fɔlikɛlaw tɛ b'u yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ ka tila ka fɔlikɛlaw bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ ma ko artiste dɔ bɛ yen k'a tɛ thé min a tɛ shisha min a tɛ gulɔ min a tɛ cigarette min u b'a fɔ ko tiɲɛ t'a la parce que fɔlikɛlaw ka ca sisan dɔw donku a la parce que taayɔrɔ t'u la tugun avenir t'u la tugun foyi foyi t'u b'a ko i jɔ an ka don musique la mais a caman b'a bila 2010 ni sisan cɛ caman y'a bila 2010 ni sisan caman y'a bila yanni 2030 cɛ caman b'a bila parce que e bɛ don a la ko fɛn min don n'i y'a dɔn o tɛ dɔrɔn i bɛ bɔ a la o caman ye musique bila parce que u bolo ko mun don o tɛ i ma ye caman bɛ taa ina na u tɛ ina laban i n'a fɔ ne n'a ɲɔgɔnnaw parce que an tatɔ ina na an bolo ko n'i taara dɔn ko dɔnkilida ni fɔli dɔrɔn de bɛ yen on savait pas i t'a dɔn f'i ka taa an y'a bila an kunna dɔrɔn ko i bɛ taa dɔrɔn aw bɛ dege dɔnkilida fɔli kan aw bɛ tile o de la mais i t'a dɔn kalan min yɛrɛ bɛ o tɛ université yɛrɛ la n'i donna a kɔnɔ de i b'a dɔn i bɛ se ka matière 6 kɛ tile kelen kɔnɔ f'i bɛ décourager i b'a daminɛ sɔgɔma fo 18h o b'i sɔrɔ ina cours kɔnɔ
une semaine de rebeni misa itakuna parce que kalan ne bin donc c'est la même chose ni be do fena e ga nyini ka conseil ou la mais ina fo folo banenu kumbe ke araperu ka fanfela la il y a canyon classé canyon doroya mais si ça chaman bora la parce que be ka famia rap conscient chaman be ka famia mo de be gula mais parce que kito banenu fait on a été avancé donc ne be conseil me dit maloma amasi ka mo nyini nga dron ugu sigi ka lajɛ musique la mɔgɔ bɛ ka avancer ugu ka ko kɛtaw jateminɛ ne b'o de kɛ depuis ne fitini o de bɛ ne la depuis ne fitini parce que n kun bɛ Sidiki Jabate suis trop Mali musique la yɛrɛ ne tun bɛ mɔgɔ min ka ko kɛtaw suis yɛrɛ k'a suis o ye Sidiki Jabate parce que c'est mon grand frère ne fa de tun b'a fa ka base fɔ depuis an ka dɔgɔ ne fa Sukante de tun bɛ Tumani Jabate ka base u bɛ voyage u ye diɲɛ jamana bɛɛ kɛ ka yala visa 23 de bɛ ne fa bolo avec Tumani Jabate donc Sidiki je le considère comme mon grand frère donc ne tun b'a suis trop wala ani Ibawan tun mana musique kɛ ne tun b'a bɛɛ fɔ guitare la. Je vois que bɛ segin Sidiki ka dɔnkili caman ka Sidiki ka dɔnkili caman bɛ ne bɛ guitare fɔ k'a tila bɛɛ da tuma dɔ hali jani n ka na yan n bɛ ka Sidiki lamɛn parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ ka avancer fɛn na kana k'a ma ɲɛngoye kana k'a ma asidi ye exactement bon exemple au suivant n'i ye bon exemple suis wallahi hali n'i ma k'a ye c'est à dire i bɛ surunya la parce que i bɛ sira ɲuman de kan quoi n'i ye sira ɲuman suis n'i ma s'a danna i kɔni i bɛ sira ɲuman caman tagama mais n'i ye sira jugu suis parce que bɛɛ b'a dɔn nin ye sira jugu ye nin ye sira ɲuman ye ne ye Sidiki suis courage b'a la et répétition b'a la a ye fanga min ta ne y'a suis a don waati musique la mɔgɔw ko a tɛ kɛ fɛn ye dɔw yɛrɛ ko fɔli a bolo ma dafa a tɛgɛw plutôt excusez-moi pour le terme donc bɛɛ la ye courage ta ka bosser ka percer donc c'est la même chose donc ne ale de suis n y'a ka ko kɛtaw suis déjà a bɛ kura fɔ a bɛ dɔnkili da ko pourquoi pas n fana tɛ guitare fɔ ka dɔnkili da ka groupe sigi Sidiki n'a ka groupe de bɛ taa fan bɛɛ fɛ sisan mais i ka n bɛna ni question dɔ ye i ni Sidiki de la ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ non ni Sidiki ma de ka baara kɛ parce que Sidiki n'a fa ka famille a n'a fa ka fɔlikɛlaw de tun bɛ jouer donc il a décidé k'a fa ka fɔlikɛlaw bila k'a yɛrɛ ka fɔlikɛlaw ta parce que fa n'a ale ka fɔli mana bɛn ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ problème ye donc il a décidé donc k'a mago bɛ guitare base fɔla dɔ la donc a ye mɔgɔ ɲininka Mali kɔnɔ yan k'a mago bɛ guitare base fɔla la ko mun bɛ se ka baara kɛ bɛɛ bɛ ne tɔgɔ fɔ bɛɛ ko Sanali Kante donc il m'a contacté le fils de Naini Jabate Gaussou Jabate. Lui aussi il m'a contacté, j'ai répété les morceaux de Sidiki Jabate avec lui chez Naini même. Ce soir même on devrait partir jouer avec Sidiki Jabate pour commencer la répétition. Ne Gaussou Klobena a inséré ne n'allait de Sidiki ka morceau répété la mina a fait folo souffle la fait an ka ta Sidiki yɛrɛ fin ka ta répétition parce qu'il a voulu connaître ka ta jouer parce que a ye mɔgɔ saba ɲininka a y'a ka chef d'orchestre n'o ye Baba Piano ye a y'o ɲininka ko ne bɛ se k'a ka base fɔ a ye Fatim Jabate ɲininka a ye Gaussou ɲininka donc u ye confirmation d'a ma mais avant la nuit Dieu a décidé autrement. Moi j'ai pas pu partir mais pas fait candidat de Bella j'ai pas pu partir mais c'est mon idole, c'est mon frère Mara Donglu aimé Mara Donglu écouter donc Meiba Wan Fananame Malega Donglu Lame Mara Donglu écouter donc parce que lu fila da adam na ɲɔgɔn fɛ quoi il se ka kɛ Sidiki fait fɔlɔ k'i tɛ kɛ Ibawan fɛ fɔlɔ parce que olu fila de y'a daminɛ exactement donc c'est pour cela que n kun b'u lamɛn u bɛ parole minnu fɔ dɔnkili kɔnɔ ne b'o bɛɛ fɔ guitare la hali Sidiki Ibawan n'i kun taara ne sɔrɔ so ni ne terikɛw kun bɔra école la dɔrɔn u bɛna ko ne ko jouer guitare la ne bɛ guitare ta Sidiki Ibawan bi an bɛ Ala fo bi parce que o son jara trop an ka génération wagati la o son kun bɛ fɛ ci donc ne ye musique daminɛ ni Sidiki ka fɛnw de n'a ye fɛn fɛn kɛ dɔnkili fɛn fɛn da n b'a essayer k'a ka dɔnkiliw bɛɛ interpréter parce que i bɛ wagati min na moment min na i b'o ko de kɛ ne fa filɛ nin il est contre jarabi dɔnkili parce que olu bɛ musique dɔn olu bɛ musique dɔn trop jarabi dɔnkili ça avance pas a bɛ dan Mali la yan i bɛ yɔrɔ min na a bɛ dan yen mais
ka bɔ i ni tubabu ka baara kɛ musique professionnelle o fana sira dɔ de mais an t'a dɔn an faw de b'a dɔn mun ye musique kɛ mun ye musique kanu olu de b'a dɔn i bɛ na ni sira gɛrɛ de parce que ne fa ka fɔ la tubabu yɛrɛ y'a ye ko Mali musique tiɲɛna k'a bɛɛ kɛra jarabi dɔnkili ko mun mana na jarabi dɔnkili mun mana na jarabi dɔnkili parce que mɔgɔ kelen mana fɛn min kɛ n'a marchera bɛɛ b'a fɔ k'a b'o kɛ donc bɛɛ nana ni jarabi ye bɛɛ nana ni jarabi fɛn fɛn tun bɛ sira gɛrɛ kan o la dɔnkilidala ka ca sa mais mun bɛ conseil ɲɛnama di mɔgɔ ma o tɛ yen parce que conseil yɛrɛ man d'an ye mun bɛ conseil di an t'o lamɛn exemple Jɛnɛba Sɛk ale ka musique caman kɔnɔ conseil b'a kɔnɔ mais mɔgɔw t'a lamɛn ka caya bɛɛ baselen bɛ jarabi n'i ye dɔnkili da sa n'i b'a fɛ a ka lamɛn yɛrɛ yɛrɛ i bɛ jarabi dɔnkili da mon cœur bébé donc a bɛ mode la mais ça avance pas trop a bɛ bloqué ɲɛfɛ quoi a bɛ bloqué imagine Sia ta bari filɛ Fatumata Jawara a bɛ concert min kɛ Europe malien den si t'a kɛ Mali bɛɛ a bɛ concert min kɛ mɔgɔ si t'a kɛ ale ni Worokiya u bɛ concert min kɛ mɔgɔ si t'a kɛ mais u ka musique yɛrɛ ba i bɛ jarabi dɔnkili kelen ni fila de tɔmɔ a la u bɛ musique yɛrɛ de kɛ mun bɛ tubabu bɛ se ka mun lamɛn u bɛ se ka mun faamu parce que tubabu filɛ nin sisan hali n'i bɛ dɔnkili da bamanankan na n'u t'a faamuya u bɛ ɲininkali de kɛ u b'a mots de sɛbɛn e b'a fɔ bamanankan u b'a mots de sɛbɛn k'a ɲɛɲini nin bɛ ka mun fɔ dɔnkili kɔnɔ dɔnkili ni conseil de don wa dɔnkili nin bɛ ça veut dire quoi wala caman ka musique bɛ hali n'a bɛ ka da bamanankan na clip bɛ i b'a ye a bɛ sɛbɛn bamanankan na sɛbɛn français la a dugumala la donc cela veut dire que tubabu b'a fɛ k'a dɔn an bɛ ka fɛn mun fɔ musique la a bɛ mɔgɔw attirer ne Sia ka concert caman lajɛ parce qu'il joue avec mon tonton Sekou Baz qui joue de la basse aussi qui est l'un des plus grands bassistes au Mali et il joue avec mon meilleur ami Yakuba Konessi qui est actuellement en France donc n b'a ka concert suit n'a nana Mali la yan Yakuba bɛ invité a bɛ carte di an bɛ to ka concert suit donc n bɛ analyse de kɛ quoi ne bɛ taa concert la ka analyse de kɛ nin bɛ ka taa chemin min a chemin ka ɲi a ma ɲi caman bɛ taa concert kɛyɔrɔ la fɔlikɛla caman bɛ taa ka taa concert la dɔrɔn ko musique ka di mais ne bɛ taa a ka di mais en même temps n bɛ taa lajɛli de la ka taa lakɔlɔsili la a bɛ ka taa ni musique min a ka di tubabu ye oui n yɛrɛ y'a ka di tubabu ye mais a bɛ ka kan jumɛn de fɔ est-ce que jarabi dɔnkili b'a la je vis que a ka jarabi dɔnkili man ca donc Mali kɔnɔ yan ale de ka tournée ka ca Europe fana ka tɛmɛ malien den caman kan donc o fana ye son conseil la ne fa bɛ to k'a fɔ n ye kuma bɛɛ mais an ka génération n'i ma génération bɛ cogo min na i bɛ bouger ni génération ye quoi parce que i bɛ se dɔnkilidala la i tɛ se dɔnkilidala actuellement i b'i ta sɔrɔ i bɛ vie tu gagnes beaucoup d'argent parce que mɔgɔ kanubagaw tɛ sɔn don i la quoi donc dɔw ko ko i dagasa bɔlen don dɔw ko k'i daji k'a da kɔnɔ donc c'est ça la musique c'est comme ça donc ne bɛ conseil min di maliyɛnw ma n'u y'a ye musique kɔnɔ n'i bɛna don rap de la n'i ɲɛ b'a la rappeur min ta sira ka ɲi i b'o suit o suit dɔrɔn a ma se i ka taa yɔrɔ jan n'i y'a ye dɔrɔn mun ka sira ka ɲi dɔrɔn i n'a fɔ ne y'a kɛ cogo min na o ka sira suit bani karisa de ka di ne ni ne ka idole a bɛ ka mun kɛ i jɔ n k'a lajɛ n'a ka sira ka ɲi n k'a ka sira suit n'a ka sira man ɲi fana n k'a ka sira bila donc ne b'o de conseil di artistes ma bɛɛ ka sira ɲuman ta. D'accord, Sandali Kanté, faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na et j'espère que an jeune ninnu an bɛna i ka conseil ninnu appliquer. Voilà, Sandali Kanté, émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma mais an tɛna kuncɛ n'i ma i tɛgɛ maga base la tuguni dɛ. Ok, problème t'a la. Donc comme an yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan n ko n ye mɔgɔ min suit n'a ma ɲɛ i ye mɔgɔ suit donc i fana b'a yira qui a su mɔgɔw k'a dɔn qui a su donc je vais chanter un des morceaux de Sidiki Diabaté qui m'a beaucoup plu jusqu'à n taara studio la ka segin a morceau kan k'a da donc n bɛ n'o morceau d'aw ye an ka taga aw jɛna an y'an tulo nɔgɔ bɔ an y'u nettoyer ka ɲɛ an layɛlibagaw yɛrɛ pɛrɛnnen don yɔrɔ. Ala diya ye mon sonte ne jarabi la
Jamadi mo suntene jarabila imadona imadona aladia mo madonna momodi mole hamala nyang dia mole iba wandi mole baruba dia mole buya kuyate dia mole mama kutani mole yasidi mo suntene jarabila imadona Anne mon bébé, my honey. Jarabi maine, jarabi maine, jarabi mai. Ni amoya na vine mena. Jarabi maine, jarabi maine, jarabi maine. Ni amoya na vine mena. Ah. Nega ishanya na fine vena landa ya kagelene horonya kagelen kuma kan kagelene kanu kuma budalela kanu tudu sukuna bimogo maine igana nga confiance bafuye mbife amenyo fe igana soma mbife amenyo fe igana nga confiance bafuye isi dansenga ibulu damulula idesida ndesila baby milu desi sanalikati die musole baby yana vile sanalikati die wale baby yana vile mado gilinila antenyina kalajula ko iye kalajula iye sanku injili nebe zidigi male nebe sirikima ande dume sirikima nebe sirikima tumani na sirikima amma kuzanjile kumale fanana koina julala sini ya tele kanyamolo magusajile kumale fanana abarika bunyalela bunyake balima bunyokorono siriki jabate fantasa kodiadene siriki do jami balakor keberele siriki do jabira ameri kor keberele sirigido jabira fantasa kodia dene sirigido jabira sirigido jabira jelika koro no jabira sirigido jabira sirigido jabira Sirigiru Javira. Bravo, bravo. Ambalimo, aywa, nini tume ambolobi ka alasa oma sandali kanti bora kani dong di dumambada dong ninjara toro donc ola ama foye au kamedjen wakati vere au bebe